Farafina serantoronta ɲɔgɔn kunbɛba ta ko bisabanina n'a bɛ senna Côte d'Ivoire jamana kan biya dɔgɔkun kelen ye. Kunu alamisa tile filana ɲɔgɔndanw daminɛna ɲɔgɔndan 3 de tanna. Fɔlɔ Guinée équatoriale ye se sɔrɔ Guinée Bissau kan. Celu 4 o kɛra Guinée équatoriale ta ye. Celu 2 Guinée Bissau y'o sɔrɔ. O jamana 2 bɛɛ bɛ poule A la n'o ye Côte d'Ivoire ka poule ye. O Côte d'Ivoire yɛrɛ bina Nigeria ɲɛkɔrɔ. Kunu Côte d'Ivoire kadankolo Nigeria celu 1. Kurugokaw tun bɛ ka serantoronta in lajɛ jabaraniw kan walima kɛnɛbaw kan n'u y'u tɔgɔw da ko Fans Zone. Quartier min tɔgɔ Soba Korogo. Fans Zone dɔ bɛ yen Espace Fin. Côte d'Ivoire forobatɔn éléphants senkɔrɔmadobaw caman tun bɛ ka ɲɔgɔndan in lajɛ jabarani belebele kan n'an ko écran géant. Tiɲɛ don se ma sɔrɔ Côte d'Ivoire fɛ nka a senkɔrɔmadobaw fari ma faga. An k'a dɔw lamɛn. Ali Traoré, faut qu'on découragé. On a coupé ta Mamourou, Soro, on m'a découragé, mais on a capitaine Aurier à te former. C'est que quelqu'un peut le tirer former. Mais quand souvent ça va pas là, et ben il y a effectif là. Nous on sait qui a baraqué. Koulibaly Oumba, tiens, on a entraîné les gars Ireke. Parce que toujours on a blanc et reconnu. Amina Nigeria gagne, Amina Nigeria gagne. Donc à Nigeria premier match les fleurs, on a meilleur joueur au black enema. Anana y a testé gagner, mais pour les rendre il était trop tard. On a défait Mata, Nala Sonamena a gagné. Ni bebolen ko la Romeo Koulibaly ale ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila ye Côte d'Ivoire jabarani so RTI la Abidjan a ye Alpha Ka ka ɲiningaliw jaabi Côte d'Ivoire ni Nigeria ka ɲɔgɔndan in kan ni se kɛra Nigeria ta ye. Côte d'Ivoire éléphant ka ci Nigeria fɛ a bɛ n'a fɔ Abidjankaw tun ma sigi ni o ye Mamadou Doumbia ko degeli karamɔgɔ de ye fili kɛ a ka classement na. O tun kan ka classement kɛ cogoya min na donc classement kɛ cogo ma kɛ ten. Voilà n'o kosɔn bon match yɛrɛ ma kɛ ni nisɔndiyata ye. Romeo Koulibaly ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila ye Côte d'Ivoire jabaraniso RTI sanfɛ a ko nin cili ye éléphants ka défense bɛɛ de nɔ ye an k'a lamɛn. Nigériakaw ye fanga ballontan de kɛ u ye o de yira éléphants na se kɛra Côte d'Ivoire dolantanaw na kolo yɛrɛ de kan ballon mɛnna u bolo kɔnɔ n'i y'a ta 100 sara la 64 bɛɛ pourcentage ballon tora u bolo nka u ma se ka bɔ u yɛrɛ la ni a ye ni k'a fɔ k'u bɛ bi dun o bɛɛ kɔfɛ penalty in nana kɛ wa penalty in kɛra tiɲɛ yɛrɛ de kan sabula an bɛ se k'a fɔ Jumande a sɛgɛlen tu don Côte d'Ivoire ni Guinée Bissau ka ntolantan kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ fili bɔra ale de yɔrɔ ni penalty ko in na nka a kelen nɔ tɛ défenseurs bɛɛ fili bɔra u bɛɛ yɔrɔ wa an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ éléphants bɛɛ de dɛsɛra ni match in senfɛ. Les éléphants de Côte d'Ivoire qui n'ont pas été présents. Ali ni a y'a sɔrɔ maa caman jɔrɔlen do yan nɔ Ivoire ka bɔliko la nin kani daminɛ yɛrɛ la Romeo Koulibaly ko o tɛ ale hakilinanta ye. ɲɔgɔndan sabanan bɛ nalen foyi ma tiɲɛ fɔlɔ tiɲɛ do Guinée équatoriale ye poule fɔlɔ ye Nigeria ye poule filanan ye Côte d'Ivoire bɛ jɔyɔrɔ sabanan na an bɛ wagati min na nin nka foyi ma tiɲɛ hali bi sabula Côte d'Ivoire dolantanaw ye joueur baw ye u kan ka sɛbɛ dɔrɔn de kɛ k'u jija kosɛbɛ kosɛbɛ ni ka Guinée équatoriale dolantana ninnu bonya ka bila u kunna k'u ye dolantanabaw ye o dɔrɔn de bɛ se ka to u bɛ se ka tɛmɛ nin yɔrɔ in na. Kabini sisan éléphants bɛ k'u labɛn ka ban ka u ni Guinée équatoriale ka ɲɔgɔndan kunbɛn Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan Côte d'Ivoire. Yamoussoukroukaw fɛ bi jumadoya in na janvier kalo tile 19 san 2024 poule C la Sénégal ni Cameroun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 17 waati Sénégal ka boko fɔlɔ la hakilina jiginna a ye sebaya sɔrɔ Gambie ka celu 3 kanankolo Sénégal kanu na o jaabi kɔni ye Sénégal senatolantanaw dusukun lami ka 8e de finale dengu Nama Jara ka kuma barani na Dawuda Sen farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila do Sénégal a y'a yira ko Sénégal bɛ sanfɛ nka sengola bɛ Cameroun na. An bɛ tolantanba de makɔnɔ ni tolantantɔn fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Sénégal taara Cameroun ka kan jɔnjɔn ta ye ne dalen b'a la Camerounkaw bɛna jira de nin tolanta in na k'u bɛna kɛ tajuru sira de ye u ni Sénégal cɛ ni farafina ŋanaya b'a bolo nka a tɛna nɔgɔya bawo i b'a dɔn ko Sénégal ka tolantantɔn in n fana ka ɲi hali ni Cameroun bɛ se ɲɔgɔndan tolantan na jɔnjɔn nɔfɛ an bɛ b'o dɔn farafina kɔnɔ nka ne hakili la Sénégal ka tolantantɔn in n ka ɲi dɔɔni ka tɛmɛ Cameroun ta kan tolantan na ɲumanw bɛ Sénégal bolo fana hali ni Cameroun ye kan jɔnjɔn ta siɲɛ 5 n'u y'a bɛ ta kɔ kan ka fara o kan Cameroun ka kan ka tajuru sira wɛrɛ kɛ Sénégal la bawo a bɛ kalo damadɔw bɔ Sénégal ye Cameroun bugo badenya tolantan na
ani Cameroun ni Guinée fana bora kelen ni kelen na u ka tolantan fɔlɔ la kanina wa Cameroun bena fɔ de k'a ka kan u ka farafina ngana gosi bi walasa ka jira ko Cameroun be yen hali bi. Pourquoi pas battre le champion en titre pour montrer que le Cameroun est toujours là. Ka kuncɛ Sénégal ni Cameroun ni jamana fila bɛ ka forobatɔnw bɛ wele waraw nka kun jumɛn na waraba kɛra Sénégal senatɔlɔntan jɛkulu tamasiyɛn ye. Georges Atino Koulibaly VOA lasigiden do Bamakɔ a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Sénégal waraba sugandira ka kɛ jamana in tamasire belebele dɔ ye sabula ko waraba k'a bɛ fanga ani masaya de ko fɔ. Sénégal jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ b'a ɲɛfɔ k'olu ye waraba sugandi sabula ko waraba bɛ jija ani ladiriya de ko fɔ ko mun ye Sénégal jamanadenw taabolo sinsinbere dɔ ye. Nka Sénégal ntɔlɔntɔlɔw bɛ wuli fana ko les lions de la teranga. Teranga wolofokan don mun kɔrɔ ko jatigiya ka kɛɲɛ ni dunan ladon laada ye Sénégal jamana kɔnɔ. O yɛrɛ de kosɔn o tɔgɔ jalakilen don Sénégal jamanaden caman fɛ. Olu minnu b'a ɲɛfɔ ko waraba bɛ fanga de jira. Nka tɛ bisimilali kɛ ko n'i y'a fɔ ko les lions de la teranga ko i ye olu ka waraya fanga bɛ bɔ u la. U mana wele warabaw les lions walima les lions de la teranga yala aw yɛrɛ fɛ nin ka na ɲina Sénégal olu bɛna se ka kungo sogo tɔw dun wa. Ka fara Georges Atino Koulibaly kan Bamakɔ Nama Jara Dakar ani ne yɛrɛ Siaka Traoré Kɔrɔgɔ an lamɛnnen don VOA baara ɲɔgɔn radioso Albayani kan Côte d'Ivoire kani hukumu kɔnɔ a kan bɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan min bɛ kani kofɔ Côte d'Ivoire jamana kan.